lamɛnbagaw ani filɛbagaw ko bamananw ko kuma min tɛ ɲɛ fɔ ko fila kɔ ko o kɛnɛ fɔlɔ kan i kan ka i janto i ka fɔ ko fɔlɔ la kana to o ka bɔ i kɔnɔ ko jamajɛ kɛnɛ kan tiɲɛ don kɛnɛ yɔrɔ min bɛ yen n'a y'a sɔrɔ n'i y'i sigi i bɛ tila ka na gɛn ka wuli ka bɔ yen a tɛ sɔn hakilimaya la i ka i sigi o yɔrɔ yɛrɛ la kaba ma daminɛ lamɛnbagaw filɛbagaw aw minnu bɛ k'an lamɛn arajo sanfɛ joliba ko don minnu bɛ k'an lajɛ diɲɛ jafilɛ sɔrɔ sira laban sanfɛ n'o ye réseaux sociaux ye joliba ko don minnu yɛrɛ bɛ k'an lajɛ télévision so sanfɛ joliba télé ko don k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ye kumabaw de sugandi n'o ye joliba a kuma siraw a fiɲɛ siraw a jafilɛsow ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn n y'a fɔ n bɛ segin a kan anw ka hakilina ani anw ka faamuyali dɔ ye k'a fɔ sɛbɛnnikɛlaw bɛ minnu sɛbɛn nanzarakan na maliden fanba de bɛ yen kɛmɛ sara o kɛmɛ sara minnu tɛ se ka a kalan dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ se k'a kalan u b'a faamu u tɛ se ka walawalali kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye anw y'a jigiya k'o kɛ fɛn dɔ ye anw bolo anw ka se ka a kalan ka fitinin t'a la k'o ɲɛfɔ aw ye o t'i n'a fɔ anw ka kalanta anw ka kodɔn ani anw ka faamuyata ka bon ni maliden bɛɛ ye o tɛ nka bɛɛ n'i ka baara bɛɛ n'i ka hakilina bɛɛ n'i ka faamuyali danyɔrɔ lamɛnbagaw filɛbagaw aw ka bi don kibaruya kunnafoni na fanbaw olu filɛ an balimaw an da bɛna s'a ma i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na kuma dɔ kɛn bɛ ka dugu minɛ kabi kunungo sɛbɛnnikɛlaw caman da sen bɛ a ma an ka député Mahamadu Awa Gasama an balimaw kibaruyaw ye diɲɛ kunnafoni sɔrɔ sira labanw minɛ kunungo ka yira k'a fɔ a kun taara Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ o kɔfɛ ko kiiri tigilamɔgɔw ye wele bila a ma wulada yan fan fɛ kumaw sɛbɛntiyara ka tila ka ɲɛfɔ ko min bɛ tali kɛ kasoladon na ko o bɔra a la ko nana sira jumɛn fɛ sɛbɛnnikɛla dɔw olu y'u damasiyɛn ka fila ɲɛfɔ a la an balimaw Kayi marabolo kɔfɛ Segu marabolo kɔfɛ Bamanciw fana u bɛ ka ye ani u sɔmin bilalen bɛ Sikasokaw olu fini nɔ tɛgɛ yɛrɛ dara sikanama dɔw kan ka ban sɛbɛnnikɛlaw u ye dɔ fɔ o la fo ka taa se an balimaw ni waleya minnu kelen filɛ nin kalo in tile fɔlɔ Kayi marabolo kɔnɔ a kɛn bɛ ka tiɲɛniba don kɛnyɛrɛye sɔrɔ bosonbaga mɔgɔ dɔw kun sɛbɛnnikɛlaw da sera a ma nin y'a la fanba ye anw sera ka minnu ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan ka bɛn nin waati ma n ko bɛna lase aw ma Augustin ka taa se Yusuf Musa Hayidara ani ka taa se Lamine ma olu bolo bɛ nɔgɔ la ka fara Musa Tɛnbini n'a ka jamakulu kan aw minnu bɛ k'an lajɛ aw minnu bɛ k'an lamɛn aw bisimila anw ka don kibaruya sanfɛ joliba aw bisimila aw mana kɛ fan o fan aw mana kɛ cɛ o cɛ kɛbaga ye n'a ni Alahu Taala tinɛ tɛ kelen ye an bɛ dugawu kɛ aw ye yarabi fataw bɛ Alahu Taala bolo dayɛlɛli bɛ Alahu Taala bolo hɛrɛ bɛ Ala bolo Ala ka di ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma lamɛnbaaw aw bisimila teliyala fɛn min bɛ mɔgɔ sina teliya n'o y'i dala teliya o man ka kɛ baasi ye sɛbɛnnikɛlaw y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnyala kunnafoni lase sɛbɛn caman bɔlen bɛ ni a ye nka min b'an bolo n'an m'an da don o la teliyala fɔlɔ u bɛ tali kɛ indépendant na a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mahamadu Awa Gasama ni nin kuma fɔra ka ban maliden caman bɛ sɔmi minɛ ani u hakilina b'a dɔn mɔgɔ min ko don san 20 ani kɔ ale de ko don Mahamadu Awa Gasama n'a bɛ Assemblée nationale kɔnɔ kabi min bɛ tali kɛ san 20 ani kɔ la an balimaw kɔsa in na min bɛ tali kɛ soldasiw la olu ka fanga nalen kɔfɛ camancɛ fanga a taara tuguni ka kɛ o CNT kɔnɔmɔgɔ dɔ ye Conseil national de la transition an balimaw o sariya sun tabagaw a farala o jamakulu fana kan Mahamadu Awa Gasama o b'a jira k'a fɔ maa min don maa dɔnnitigi don wa fana maa min don a bolo mɛnna cɛw la kosɛbɛ Mahamadu Awa Gasama yɛlɛmani député tun don an balimaw ka kɔn nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ a ye san caman kɛ o la kunungo an balimaw kibaruyaw carila k'a fɔ kunungo kɔni an balimaw araba nin kalo tile 2 ko bolo dara a kan walima a welela kiiribulonna walima fangatigi dɔw taara a nɔfɛ finitigilakaw Côte d'Ivoire o jamana kɔnɔna na an balimaw nin ko in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla cogo di ka kɛ ni sɛgɛsɛgɛli dɔw ye ani lamɛnni dɔw ye indépendant an balimaw olu ye minnu sɛbɛn u y'a jira k'a fɔ yanni u tɛgɛ ka da kunnafoni sɛbɛntiyalen kan yanni u ka sɛbɛnni kɛ a la u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli in ye jumɛn ye a baara ɲɔgɔn dɔ bɛ yen an balimaw olu ye o de lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ min bɛ tali kɛ CNT mɔgɔ dɔ la a jɛɲɔgɔn dɔ don u ye o lasɔrɔ ka kibaruya in ka a ɲininkali tɛnkun ale la Mahamadu Awa Gasama diɲɛ kunnafoni sɔrɔ sira labanw bɛ ka kibaruya dɔw fɔ a kan yɛlɛma a sɛbɛntiyalen ye jumɛn ye tiɲɛ don o ye kala turu kuma in kan ko kuma in ye tiɲɛ de ye Mahamadu Awa Gasama
an balimaw ko olu yɛrɛ ye kibaruya min sɔrɔ ka bɔ a masurunamɔgɔw yɔrɔ la ani a somɔgɔw yɔrɔ la o ye k'a fɔ ko Mamadu Awa Gassama ko a kun tan bɛ jɛnaja dɔ la min bɛ tali kɛ su koɲa dɔ la Côte d'Ivoire o jamana kɔnɔna na a tan bɛ o kɛnɛ min kan yen nɔ an balimaw ko o kɛnɛ kofɔli de kan a balila min na finitigi dɔw olu kɔni nana u yɛrɛ ɲɛfɔ a ɲɛna k'a ka i yɛrɛ bila olu sagoya la a kɛlen kɔfɛ ka o kɛ kuma kɔni ma caya ko olu kɔni bilara ɲɛ ka taa n'a ye kiri bonda dɔ la sɛbɛnnikɛla y'a yira indépendant o de kɔfɛ sa an balimaw min bɛ tali kɛ jalakiliw la sufɛ yan fan fɛ o nana bɔ k'a bin mun de nɔminɛ bɛ Mamadu Awa Gassama na tigitigi dɛ an balima yirala k'a fɔ Mamadu Awa Gassama siga tɛ a la an balimaw a ka ja dɔw la a n'a ka bɔli dɔw la k'a ye kuma dɔw fɔ a ye lagosili walima kuma dɔw fɔ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana faama ma Alassane Dramane Ouattara o min kɛra baasi ye o min bɛ sariya sɔsɔ ko fɔ Côte d'Ivoire sariya sun dɔw olu nasira fɛ min bɛ ɲɛfɔli kɛ o la nin kuma de taara ka a sɛgɛrɛ kiribulon dɔ ɲɛmɔgɔ fɛ juge dɔ fɛ an balimaw min na Mamadu Awa Gassama yɛrɛ an balimaw a y'a dɔn k'a fɔ ale ye fɛn min kɛ nin donnama kama jaja fili tun bɛ a kɔnɔ yɛlɛma an balimaw a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ Mamadu Awa Gassama ka nin waleya a t'aw hakili jigin fɛn dɔ la wa san 2022 2022 an balimaw o waati la min bɛ tali kɛ nin jamana kofɔlen kelen na Côte d'Ivoire jamana maa 40 ani maa 9 n'aw hakili b'a la Mali tun ye tɛgɛ da olu kan yan an balima n'olu tun nambɛ k'u ye soldasiw ye Côte d'Ivoire jamana tɔgɔ la yɛlɛma a bɛ mɔgɔ hakili jigin u la wa a bɛ mɔgɔ bila k'i hakili fana sama sama tajuru sara do wa walima tiɲɛ do an balimaw min bɛ ka fɔ sariya ko la o yɛrɛ de ko bɛ a kɔnɔ a mana tigɛ da o da la Mamadu Awa Gassama kɔni tɛgɛ dara a kan a y'a ka su fɔlɔ kɔni si kaso bon kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana o kɔnɔna na surɔ an balima a bɛ bila minɛ fɔlɔ min fana kɔnɔ Mamadu Awa Gassama ta kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Isa Kawujim an ka jamana yɛrɛ fana kɔnɔ yan ale fana tun ye min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔ dɔ fana na ka kuma dɔw ta ka u sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ lagosili kuma na o don fɔ bi a fana bɛ kasolabila la Isa Kawujim ale ta kɔfɛ n'o taara ka ɲɛsin Burkina jamana faama ma an balima min bɛ tali kɛ anw yɛrɛ baara ɲɔgɔn dɔ la n'o bɛ tali kɛ kunnafonidila dɔ la Seydou Umar Traoré ale fana bɛ a ɲɔgɔnna dɔ la a fana bɔra ja dɔ fana na ka lagosili dɔ ta walima kumanin turuma dɔ ta ka ɲɛsin La Guinée Conakry jamana ɲɛmɔgɔ ma an balimaw ni n'a damantaw yɛlɛma Mamadu Awa Gassama a binnen filɛ ni ɲɔgɔnna dɔ kɔnɔ wa an bɛ dugawu kɛ kiri kɔni ye ɲɔgɔn sama sama ye Mamadu Awa Gassama ani Isa Kawujim ka taa se anw yɛrɛ balimakɛ ma Seydou Umar ala ka bɔ n'u bɛɛ ɲuman ye an balimaw Mamadu Awa Gassama ti yan yɛlɛma o bɛ kɛ sababu ye ka kiri walima jamana faamaw ka baara jɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ kuluba min kɔnɔ n'a bɛ wele ko Conseil national de la transition i b'i yɛrɛ jaabi ko ayi o de y'a to hali n'a y'a sɔrɔ Mamadu Awa Gassama y'a ka su fɔlɔ si kaso bon kɔnɔ surɔ sɔgɔmada in na an balimaw indépendant ye a sɛbɛn k'a fɔ ko CNT n'o bɛ tali kɛ an ka jamana faamaw a bɛ kulu min kɔnɔ ka sariya kow ɲɛnabɔ olu kan ka sigiba kɛ Centre international de conférence de Bamako la CICB u jabala la ka sariya dɔw k'olu mɔnɔ an balimaw ko in kɔni nafɔ Mamadu Awa Gassama ko sa o hali n'a sɔrɔ ni a nun donna a ɲɛna a kow n'a kuncɛ a kɔfɛ i n'a fɔ an balimaw aw b'a dɔn cogo min a bɛ san 1 bɔ bi jamana faama Asimi Goïta an balima ale yɛrɛ de tun ye sariya dɔ ta ani ka jɛkulu dɔ fara ɲɔgɔn kan k'u sigi ɲɔgɔn kan o ɲɛmɔgɔ di an ka premier ministre kɔrɔ dɔ ma Ousmane Isufi Mayiga an balimaw ko in tɛ dɔwɛrɛ ye laɲini de tun kɛra janko sɛbɛn min kɛra an malidenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra Algérie sigi ka fɔ sababuya la Algérie jamana kɔnɔna na n'aw hakili b'a la o bɛ san caman bɔ bi n'o kɛla ko bɛɛ lajɛlen tɔpɔtɔpɔli olu dɔdɔdɔ o tun bɛ nanzara jamanaw bolo Faransi ani a ɲɔgɔnnaw a bɛna ta k'i ka minɛn to mɔgɔ wɛrɛ kun yɛlɛma i sago bɛ a la wa ayi transition ɲɛmɔgɔ kuraw y'a yira k'a fɔ a bɛna ta n'an bɛ bɛn fɛn min na o kan ka kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o kan ka kɛ an yɛrɛ dama de fɛ an ka dugukolo sanfɛ munna fɛn dɔ bɛ taa kɛ Algérie k'o ko seereya di nanzara jamanaw ma k'olu ka na an dɔdɔdɔ o ko kɔnɔna na transition ko nin kɛli man kan o la ni min yɛrɛ dɔn maliden ye an ka sigi Mali kɔnɔ an mana bɛn fɛn min na o de jɛlen don tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ o fara ka ca o de y'a tɔ a ye jɛkulu dɔ sigi n y'a fɔ n'o bɛ tali kɛ charte la o charte min n'a sɔrɔ n'a ɲɛmɔgɔya dira n y'a fɔ Ousmane Isufi Mayiga ma premier ministre kɔrɔ kun tɛ dɔwɛrɛ maliden m'a kɛ dingɛ kɔnɔ min m'a kɛ sanfɛ min m'a kɛ baara o baara la min m'a kɛ kunkilenna o kunkilenna kɛbaga ye diinɛ ko na sira fɛ hakilina ta yɔrɔ la ani tɔnko sira fɛ ka bɛɛ wele ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan
ka bɛɛ hakilinanta dɔn ani ka bɛɛ fana fɛlata dɔn k'o kɛ bataki ye k'o sɛbɛn k'o lase ale Asimi Goyita ma o ma se ale ma a kan k'a dɔn o la malidenw ŋunanfan ye mun ye o miirinanta ye mun ye ani u bɛ fɛ jamana yɛrɛ ka tɛmɛ sira jumɛn kan san 1 bɔɲanko n y'a fɔ kulu o kulu bɛ Mali kɔnɔ yan a caman ɲininkara hali n'a y'a sɔrɔ an balima politiki tɔnw y'a yira k'a fɔ ko baasi donna olu ta la nka nin n'a ta o ta yɛlɛma baara in jɔra wa a ma jɔ san 1 baara kɔfɛ Usumani Yusufi Mayiga an balimaw dɔgɔkun tɛmɛnin na u ye sɛbɛnfura in bɛɛ lajɛlen ta walima nin dɔgɔkun in daminɛ waati ka taa bɛɛ di jamana faama ma cidenya ye juru ye ka segin ka na ci fana kɔmasegin di o fana y'a dama juru ye ci kɔni kɔmasegin dira ka bɛɛ kɛ bataki ye k'a lase jamana faama ma o la sa sariya bɛ a yamaruya Asimi Goyita général d'armée an balima a ka segin sɛbɛnfura in a ka ja k'a ta jamanadenw k'a lase u ma tuguni o ye jɔnniw ye CNT kɔnɔ a bɛna lase a ka ja o jamakulu ma olu fana k'u ka hakilinanta di a kan u k'u fɛlataw di a la an'u ka kɔlɔsiliw majɛ dɔw bɛ se ka ye a la halisa hakilina dɔw bɛ se ka to kɔfɛ halisa min ma don a kɔnɔ o ka don a kɔnɔ faranga minnu bɛ a jɛ ani fɛn o fɛn bɛ a jɛ hali n'o kɛra tɔmini ye o ka fara a kan o de y'a to baara in kɔni nun donna kabi a bɛ tile damadɔ bɔ bi CNT jamakulu kɔni bɛ taa ni ka segin la a kan hali n'a y'a sɔrɔ CNT ɲɛmɔgɔ Maliki Jawo ale yɛrɛ tun bɛ taama na tile damadɔ taama baara in kɔni a waati dɔ fɔra ale kɔ nka jamajɛ baara don ani jamana baara don a tɛ se ka ɲɛ n y'a fɔ Mamadu Hawa Gasama hali n'a y'a sɔrɔ a ko kuncɛli ye bi ye o tɛna kɛ ale ɲɛna cogo min na a kuma a daminɛ baaraw ani a camancɛ baara dɔw fana fɔra CNT yɛrɛ maa ɲɛmaa kɔ nka ale ta tun tɛ baasi ye dɛ barisabu ale tun bɛ jamana yɛrɛ ka ci dɔ de la n y'a mɛn jamana kɔnɔna na ale kɔni kan ka segin ni Ala sɔnna ma bi sɔgɔmada in na a bɛna kuncɛliw kɛnɛ kan ani ka n'i da don a baara tɔ la baara in bɛna kɛ cogo di n y'a fɔ Centre International de Conférence de Bamako la an balimaw bɛna da don a la ko in yɛrɛ kɔnɔ kuma la belebeleba ye jumɛn ye ɲɔgɔn sama-sama bɛ min nɔfɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye Asimi Goyita san 5 kura yɛrɛ ko o bɛna suma ka di a ma nin kuma min n'a y'a sɔrɔ maliden caman bɔra k'u bolo fila kɔrɔta k'u sagonanko yira ni a ye a bɛna ta bɔlɔn kɔnɔ fan dɔ in fana fɛ dɔw y'u kun dengun hali n'a sɔrɔ u tɛ se ka bɔ k'u ta fɔ kɛnɛ kan k'olu kɔni fɛla ko ma minɛ nin kɔnɔ o ye jɔnni ye politikimaa minnu bɛ n'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ u ka kuluw tɔgɔ tɛ se ka fɔ bilen hali n'a sɔrɔ u tɛ se ka ye ɲɛna bilen hali n'a sɔrɔ u tɛ se ka u ka hakilinata badi bilen jango u tɛ se ka lajɛbaw kɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko in ma kɛ olu ka bɛnɲɔgɔnya kɔnɔ a ma kɛ olu ka bonya kɔnɔ wa olu ma wele yɛrɛ ni ka u darɔ ɲininka nka a na bila o kama ma ayi dɛ barisabu baara in kɔni a ka ja a bɛna di CNT ma bi o k'a ka hakilina laban o di a kan o dɔrɔn tɛ an balima sariya sun dɔ fana kan ka di CNT ma bi u ka se ka hakilina dɔw ta teliya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni CNT ka fara ɲɔgɔn kan ye o baara ani o se o yamaruya bɛna ta k'o di fanga marabagaw ma bi gouvernement o la i n'a fɔ CNT aw b'a dɔn cogo min u kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la avril kalo in na o bɛ kɛ u ka baaraw kuncɛli bi kɔni ni session datugura o bɛ kɛ u taalen lafiɲɛbɔ la gouvernement dun ale ye don o don baara de ye a sariyaw fana kan ka ta a nɔfɛ gouvernement fana ka baaraw bɛna jɔ fɔ CNT ka na wa o la n'a y'a sɔrɔ olu bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi u bɛna sariya dɔ ta min bɛ sira di gouvernement ma ni ko kalamaw nana ni ko telimaw nana mun bɛ sariya ko fɔ gouvernement ministres ani jamana faama olu ka sigi an ka ja ka CNT ka baara kɛ a nɔ na n'o ye ka sariya dɔw ta global la ani teliyala jamana mago bɛ minnu na o bɛ tali kɛ hakilinanbaw la min bɛ tali kɛ jamana bɔli la nɔgɔ la indépendant ale bolo nɔ don aw bonya b'a la an balimaw kunnafoni lase sɛbɛnw sɔgɔmada in na Nouvelle Horizon a y'a jira k'a fɔ Sikaso marabolo kɔnɔ Segu ta kɔfɛ Kayi ta kɔfɛ maa dɔw yirala k'a fɔ ko siganamaw don nin kɛra kununko araba nin kalo tile 2 Sanubugu 1 n'o ye Sikaso a quartier dɔɔninba ye kunnafoni sɔrɔla cogo di sɛbɛnnikɛla Nouvelle Horizon o y'a jira k'a fɔ kibaruya minnu sɔrɔla n'olu ma ɲɔgɔn kɔn a la o bɛ tali kɛ maa dɔ la a ye cogo la musolaka kun don nka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ jaja a tun b'a la ka mana biri mɔgɔw ɲɛna cɛ don musolaka dɔ mun na a kun kɛmɛ ka ɔrɔbu ɲumanba don ka min bɛ tali kɛ musow kɔni ka banfula la n'u bɛ tali kɛ aw b'a dɔn cogo min u ka misɔrɔ la misɔrɔ ɲumanba k'o siri a kun na bolola nɛgɛw yɛrɛ tun bɛ a bolo la koyi muso masiriw min b'a la min bɛ a to hadamaden yɛrɛ hakili bɛ salo ka tigitigi k'a dɔn ko nin ye musolaka ye a yera cogo di
ani ni sɔmi sera ka dɔn cogo di maa kelen tɛ maa fila tɛ a bɛna taa i sɔmi bɛ se ka bonya maa kelen ta ye maa bɛ se ka birifini bili maa kelen maa fila ɲɛ na nka n'a sera jama ma maa hakilitigi dɔ bɛ sɔrɔ k'a fɔ a ye to an ka nin yɔrɔ in ma filɛ ka ɲɛ o de kɛra ale ta ye kelen y'a ye n'o o y'a filɛ ni ɲɛ kɛrɛ ye o tɛmɛna filanan y'a ye sabanan ko yɛlɛma nin ye cogo la est-ce que ani nin bɛ se ka kɛ muso ye cogo di senyanfanw lajɛ i ka ɲɛdaw lajɛ i ka hadamadenya yɛrɛ bɛ se ka sabati muso la ni yɔrɔ caman yɔrɔ minnu na olu y'o tamaserew di ɲɔgɔn ma kuma nana kɛ 2 3 4 ye a bɛna ta siga nana don a la a ko bɛ dan o cogoya la wa a tɛna dan ten commissariat de police min bɛ Sanubugu 1 na teliyala u ye kibaruya in sama ka lase olu ma mɔgɔ kofɔlen in kɔni a tora don ka bɔ la sugu kɔnɔ ani butiginitigiw olu ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔnin kelen dɔrɔn an balimaw an ka polisilakaw olu nalen filɛ mobili jɔ a galakada fɛ k'a ɲin'a fɛ k'a ka don mobili kɔnɔ ko ka tugu u kɔ a ma ko in gɛlɛya koyi bari sabu n'i ye ɲɔgɔn nasama cayalen jigiya dɔ b'i la o jigiya tɛ ale la kɛnɛ min kan a ma kuma caya o de y'a to a don filɛ mobili in kɔnɔ ni ka tugu ninnu kɔ u selen kɔfɛ commissariat de police in na kabako don an balimaw min man ka ye o de yira bari sabu ja tigitigi siganamaw ye min fɔ u y'u bolo sin yɔrɔ min tile bɔra ye koyi ja nin tɛ muso ye ja kamalenkɔrɔ yɛrɛ dafalen don an balimaw kelen kɔfɛ ka ɔrɔbuw bɔ a la u y'a sɔrɔ pantalonw bɛ a la cɛya kɔni a ka ja o dafara ni maa kofɔlen na sɛgɛsɛgɛliw jateminɛw de y'a yira k'a fɔ ani fana ka ɲininkaliw busamisɛn gɔ a la a ye nin kɛ ka da dalilu jumɛn kan a yɛrɛ mɛnna a yɛrɛ da koyi ko ale ye banbanci ye wa a nalen don jateminɛ na ka kɔlɔsiliw kɛ yaasa baara dɔw bɛ olu bɛna o sigi sen kan nin ko in sera ka kɛ cogo di a bɛna ta population de bɛ fo nin yɔrɔ la kibaruya bɔra minnu yɔrɔ la ka kɛɲɛ ni an ka polisilakaw olu ka wulikajɔ ye n y'a fɔ a ka ja hadamaden min bɛ se baara la tiɲɛ don nka dɛmɛbagaw fana olu bɛ a ka baara sɔnji la nouvelle horizon ale de y'a sɛbɛn sɔgɔmada in na aw bonya b'a la an balimaw o kunnafoni lase sira kelenw indépendant ale bɛ segin ka na o kibaruya kelen kan o waliya min n'a filɛ sen na Sikasokaw olu fɛ yen nɔ tigitigi ni maa ninnu u sɔmin bɛ ka ye Sikaso ani a marabolo yɔrɔ dɔw la kuma in sɛbɛnciyara ka bɔ foro baarakɛla dɔw la i n'a fɔ kɔse in na an bɛ samiya daminɛ na foro kɔni Sikaso marabolo kɔnɔ caman ta kɔni taara ɲɛ ka ban o b'a yira k'a fɔ n'i ye fɛn kɔni bila dugukolo la sanga n'a ka waati forotigi a bɛ taa i ɲɛ da a ka dannifɛn na ani ka taa kɔnɔw gɛn walima ka taa a ka dannifɛn lajɛ a bɛ waati min na bin siɲɛ bɛ o la hali bin bɔgɔtiw olu bɛ o la baganw fana kana to munumunu na ka don i kɔ o de y'a to kungolataala caman ye a sɛbɛnciya lɔgɔɲinimuso caman ye a sɛbɛnciya hali kungo kɔnɔ motobolila katakanintigi caman ye a sɛbɛnciya k'a fɔ ko Sikaso marabolo kɔnɔ siga foyi t'a la ko maa dɔw b'a la ka ye minnu bɛ ka olu kɔni sɔmi kosɛbɛ munna dɛ a dɔw bɛ ka ye lahalala minnu kɔni bɛ ka olu hakili tufa kosɛbɛ kunungo nin kibaruya bɛɛ de lasera ni maa kofɔlen ka minɛli sen fɛ commissariat de police fɛ n y'a fɔ Sanubugu 1 mɔgɔw fɛ kibaruya in kɔni yɛrɛkɛra wa fana lɔgɔtigɛla dɔw ye a ye k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an balimaw kilomɛtiri 110 ɲɔgɔn na Sikaso dugukɔnɔna yɛrɛ ka kɔn yen ɲɛ dɔw ko maa dɔw yira ye moto la kuna sini ko o sɛbɛntiyara ka kɔni bɛɛ lajɛlen ye Sikaso marabolo yɛlɛma ale de bɛna kɛ filanan ye wa Kayi marabolo walima Sikaso marabolo bɛna kɛ sabanan ye wa Segu marabolo kɔfɛ kɔlɔsiliw ni jateminɛw kɔni bɛ sen na an ka armée olu bɛ ka wulikajɔ kɛ kunun ta kɔni ye u lasɔmin ka ban o de y'a to fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ an ka armée fɛ yaasa Sikaso ta in an ka ja bolo bɛ se k'a kunbɛn cogo min na a jatigɛ bɛ se ka bonya cogo min ni a kɔlɔlɔ ye indépendant ale de y'a sɛbɛn bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la an balimaw o waleya min ni a filɛ nin ye yɛlɛma Kayita o min kɛra ka kɔ nin ɲɛ a ye baasi jumɛn lase Kayikaw ma tigitigi aw y'a dɔn nin kalo in tile fɔlɔ Segu marabolo kɔnɔ ani ka ɲɛsin Kayi marabolo ma yɔrɔ 6 fo yɔrɔ 7 banbanci ninnu ye o bɛɛ gosi ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don hadamadenw ni kɔni hali n'a y'a sɔrɔ baasi ba ma o sɔrɔ an balima mɔgɔninfinw bolo fɛn kɔni tiɲɛna kosɛbɛ o dɔ bɛ ye gouverneur yɛrɛ Kayi marabolo o gouverneur o marabolo ɲɛmɔgɔ o dagayɔrɔ fɛn caman tiɲɛna o yɔrɔ la tiɲɛni caman kɛra ye an balimaw Kayi yɛrɛ fana fan yɛrɛw fana fɛ banbancimaa ninnu hali n'a y'a sɔrɔ an y'u ni kɛnɛ karaba an balima an bolofɛn caman bɛ yen hadamadenw yɛrɛ bolofɛn caman bɛ yen tiɲɛni ni baasi taara a ka o sɛgɛrɛ
o dɔrɔn tɛ ko ye an balima ni maa min bɛ jamon siman dɔn jamon siman an balima ale siman dilanyɔrɔba ye an ka jamana kɔnɔna na a ɲɛmɔgɔ kununko a sɔrɔla ale yɛrɛ de bɔra ka ja dɔw bila ani ka hakilina dɔw bɔ min bɛ tali kɛ IB groupe la jamon siman n'a ɲɛmɔgɔ ye Ibrahima Jawara ye an balima a ko nin min kelen filɛ nin kalo tile fɔlɔ a ye baciba ta ka ale ka cakɛyɔrɔ sɛgɛrɛ nin cakɛyɔrɔ min n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka sɔrɔ boson sira fɛ kosɛbɛ jango simanko na sira fɛ basi min taara ka a sɛgɛrɛ a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka ɲɛfɔ la n'o bɛ tali kɛ Ibrahima Jawara la mobiliw olu kɔni caman tiɲɛna ale ka nin cakɛyɔrɔ in na o dɔrɔn tɛ a ka baarakɛminɛn caman bɛ yen olu fana olu tiɲɛna o fana kɔfɛ a ka baarakɛla mɔgɔ 5 bɔɲanko o bɛɛ talen bɛ ni ka taa ni o ye Bamanci ninnu fɛ an balimaw min ye tiɲɛni caman ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kokow la ani a yɔrɔ caman na ko olu ye basi sɔrɔ Ibrahima Jawara a ko tiɲɛ don an bɛ yɔrɔ min i n'a fɔ bi Bamanci wale min n'a sɔrɔ ni a kɛlen filɛ nin ye nin bɛ mɔgɔ hakili salo nin bɛ mɔgɔ lasiran jango olu ka baara kɔnɔ sɔrɔ bosonbagaw nafolo tɛ mankan fɛ o ye tiɲɛ jango mugu ci kan an balimaw o bɛ mɔgɔ bɔ i cogo la Ibrahima Jawara ko nin jatigɛ kɛmɛ ka olu siran hali n'a y'a sɔrɔ nafolo bɛ olu kun u kan ka jamana dɛmɛ sira caman fɛ mɔgɔ ni n k'a fɔ denmisɛnnin ba caman de bɛ olu bolo ka se ka u ta baara la nka tiɲɛna nafolo tɛ mankan fɛ jango a mugu ci kan ko u bɛ olu siran kosɛbɛ nin ko na dan tan wa hali n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ ninnu kɔni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni jateminɛlikɛlaw nana ani lakana kɔni jiro jalen bɛ a yɔrɔ la kosɛbɛ Ibrahima Jawara a yira k'a fɔ nin waleya min ni a kɛlen filɛ olu kɔni nafolomugu caman bɛ yen a kɛra baasi ye ka ɲɛsin u ma hali n'a y'a sɔrɔ a fora a tanuna ni gɛlɛya ye i sɔrɔ cogo cogo n'i ye i balimaw ye i kɛrɛfɛ a bɛ a baasi i la o de y'a to mɔgɔ caman jamana in kɔnɔ ani jamana kɔfɛ u dama dogo a la kununko kɔni ka ni mɔgɔ kofɔlen k'a fɔ kosɛbɛ a bɛ jɔyɔrɔ min na jamana in kɔnɔ ani ka a dusukun na sanuya ka a dusukun na harija halisa ka ɲɛsin baara ɲuman ma nin kana kɛ a lasaliya sababu ye halisa a ka wuli k'i jɔ yaasa jamana in bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn la hakili jigila jamana siman kɔni ale bɛ jɔyɔrɔ min na bi simanko na sira fɛ Mali jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn yɛlɛma nin basi na kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ don a ka baara kɛtaw la wa an balima min bɛ tali kɛ sɛbɛnnikɛlaw la bi sɔgɔmada in na olu kɔni y'a sɛbɛn nka min bɛ tali kɛ Banbanciw la halisa ko u b'u ka baaraw la Sikaso marabolo fana kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɔgɔn faamuya na jamana in kɔnɔ. An balimaw ni gɛlɛyaw bɛ ka an sɔrɔ tɔɔrɔw bɛ ka farafin jamanaw sɔrɔ an na to ten wa jango tigitigi Mali Donald Trump l'Américain ka jamana ɲɛmɔgɔ bi yɛrɛ Mali jamana u kan ka mɔgɔ dɔ wuli ka na anw fɛ yan nɔ yaasa ka na kuma ɲɔgɔnya dɔw sigi an ka jamana faamaw ni u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ o bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ yiriwa siraw la u bɛ se ka mun kɛ an ye anw bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo di i n'a fɔ Mali faama y'a fɔ cogo min anw tɛ datugu mɔgɔ si ɲɛ anw ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn na ani mɔgɔ si tɛ kɛlɛ la mɔgɔ si tɛ anw jɛ ɲɔgɔn ye wa mɔgɔ si kan'i yɛrɛ kɛ k'i ye anw jugu ye walima y'anw kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye i ka hakilina ani i ka faamuyata o de bɛ bɔ i ni anw ka baara kɛcogo la n'i ye anw bonya k'an to an yɛrɛ la ani k'an ka taasiraw fana kuraw bonya anw b'i bonya i m'a kɛ maa sugu maa nasugu ye Américains filɛ ka o sɛbɛntiya u ka délégation ba jɛkulu belebeleba o bɛ Mali kɔnɔ yan ka ban u ni Mali faamaw kan ka ɲɔgɔn ye Mali sɔrɔ siraw Mali faama kuraw bɛ fɛ a ka kɛ cogo di ani Mali ka hakilina kuraw ye jumɛn ye u ni Mali bɛ se ka jɛ ka baara kɛ jumɛn kan jumɛn bɛ se ka taa jumɛn bɛ se ka to AES jamana n'o ɲɛmɔgɔya bɛ jamana saba ni o ɲɛmɔgɔya bɛ an ka jamana faama bolo bi Assimi Goïta général d'armée dana don o fana na Mali dɔrɔn tɛ u ni AES bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo di nin jɛkulu belebeleba in kɔni ko a bɛ Mali kɔnɔ yan ka ban wa baaraw yɛrɛ bolodalen bɛ ka bila bi sɔgɔmada in na ni Ala ka jɛ u ni jamana faamaw u bɛna ɲɔgɔn ye Mali ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'a kɛ ten. An balimaw aw b'a dɔn cogo min ni nin waati ninnu kɔni sera samiya bɛɛ b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko anw kɔni ka sirabaw de bɛ yɛlɛma k'o kɛ jiboli yɔrɔ ye o bɛ bɔ mun na ji b'a boli yɔrɔ bila ni min kɛn tɛ sojɔ yɔrɔ ye o kɛn bɛ anw kɛn bɛ ka farakuru dɔ ta k'o da ye walima ɲaman yɛrɛ o kɛn bɛ ka yen fa ani cɛncɛn ji dun tɛ a boli sira bila ni maa min ye ji bɔ a boli sira kan a b'i yɛrɛ tɛmɛ sira minɛ i la o de y'a to anw tɛmɛ sira caman bɛ yen n'o ye sirabaw ye ji bɛna a minɛ anw na sɔɔni janko san o san aw b'a dɔn
y'a san damadɔ ye kasarabaw donna Bamakɔ yan ka sababuya kɛ nin ni a ɲɔgɔnnaw ye maa t'o fɔ maa ye bilen hadamadenw sisew tiɲɛna maaw ka nafolow tiɲɛna maaw yɛrɛ ka hali papiye ɲɛnamaw a caman tiɲɛna ji fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ so caman de bɛ o sera ka dugumana sɔrɔ ka bɔ k'i bi duguma ka sababuya kɛ nin jiw ye jamana ye kasara caman sɔrɔ a la a bɛ kɛ cogo di kasara ale ye fɛn belebeleba ye walanda ye hadamadenya la i b'i hakili to min na n'o kɛra an na salongo walima salonna siniko san damadɔ ka kɔn bi ɲɛ ɲinan ta bɛna to ten wa an ka Bamakɔ mara ɲɛmɔgɔ n'o bɛ tali kɛ Bamakɔ gouverneur la ani ka fara Bamakɔ mairiba kan olu kɛn bɛ ka hakilina dɔ ta an ka fossé minnu bɛ yen jiboli sira minnu bɛ yen ka se ka a labɔ ani an ka jiboli sira belebeleba minnu bɛ yen caniveau belebeleba ninnu ka se ka a labɔ teliyala yaasa ji bɛ se ka a boli yɔrɔ sɔrɔ cogo min an balimaw nka o dɔrɔn tɛ minisiriso min ɲɛsin fana bɛ an ka jɛya ani bɛsiya ma ale fana kɛn bɛ ka hakilina dɔ ta hakilina in ti dɔwɛrɛ ye wele bilalen bɛ dɛmɛbaga bɛɛ ma fɛn o fɛn fana ko bɛ se ka an dɛmɛ minisiriso ta ale taara ɲɛko ye ale ma da min bɛ tali kɛ caniveau la ani fossé dingɛw bɔli la ni mairiba ye o baara kɛ o bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min na min bɛ tali kɛ baji la minisiriso ye welewele kɛ ka ɲɛsin an dɛmɛbagaw ma an ka ba jeliba yɛrɛ de kan ka labɔ koyi ani ba jeliba yɛrɛ kan ka fiyɛ k'a bonya ani fana baara o baara kan ka kɛ ba jeliba kɔnɔ jango ji kɔni bɛna dɔrɔn a ka tɛmɛ ni a yɛrɛ ye a kana balan sɔrɔ yɔrɔ si la o kɛn bɛ minisiriso a ka wuli ka jɔ ye n'aw hakili b'a la premier ministre de la ka nin kuma in fɔ Ablaye Mayiga a ko Bamakɔ mara cɛbɔli kan ka kɛ Mali marabaga bɛɛ ka ɲɛfɔli ye Mali marabaga bɛɛ ka kungilenna ye bi janko Bamakɔ a ka ja o district kɔnɔna na jama caya ani hadamadenw bolofɛnw bila yɔrɔ o bɛ ka kɛ sababu ye k'olu ni kisi ani bolofɛnw Bamakɔ mairiba a ye kuma in mɛn kosɛbɛ ni ministre min ɲɛsin bɛ jɛya ni bɛsiya ma a b'i n'a fɔ a fana ye kuma in mɛn o de y'a to baaraw bɛ sen na nka duguden dɔw y'u hakili suɲɛ k'a fɔ a ka ja a kana kɛ tori ka bɛsɛya ye o ye jumɛn ye tori kɔni ka seliji ta kɔni o tɛ tɛmɛ miniti kelen walima n'a mɛnna miniti fila kan bari sabu ale bɛ tila k'i pan k'i cu jinɔgɔ la nin baara min bɛ ka daminɛ nin ye a tɛna kɛ k'a bɔ k'a ton siraba dakolo la wa san nako fila nako saba u bɛɛ bɛ tila ka segin ka jigin u bɔyɔrɔ la ye wa u kɔni y'o kuma in jaabi k'a fɔ a tɛna kɛ ten mobilibaw na kɛ u nɔfɛ baara in na kɛ dɔrɔn bɔlikɛlaw na tila bɔli la dɔrɔn cɛlikɛlaw bɛ a cɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ ten indépendant ale bolonɔ don sɔgɔmada in na aw bonya b'a la an balimaw kunnafoni kuncɛ la a yirala k'a fɔ ko Bamakɔ yan nafolo bɛ sara yɔrɔ caman na bi cogoya caman na sirabaw sanfɛ minnu sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ a la a jateminɛli kɛra la sirɛni fɛ a ko poste de contrôle caman bɛ bi minnu ka kan ka hadamadenw ni n'u bolofɛn lakana k'u kisi nka olu caman bɛ ɲinɛ hali u sigikun yɛrɛ kɔ nafolo ɲini y'a sababu ye wari yɛrɛ man ka minɛ fɛn caman na taa ni ka segi kɛbagaw bolo bi a ko poste de contrôle caman bɛ yen ani an ka péage caman bɛ yen min kan ka sara dɔ la i bɛ taa sɔrɔ sarata ka ca ni o ye dɔw la yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ ninnu sigikun yɛrɛ tɛ wari minɛ ye ni y'u ka sigicogo sariya n'a hakilinaw ta k'a lajɛ nka olu kɛn bɛ bi wari ɲininaba ye nin bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ hadamadenw ka danaya la ka ɲɛsin u ka finitigilakaw ma ani ka finitigiw ɲɛbɔ u ka kɛtaw la an balimaw nin de bɛ dan sigi bi denw kunnafoni na minnu n'a sɔrɔ ni u ɲinina ka lase aw ma jeliba ka kibaruya di so jamakulu dafalen fɛ ka foli di aw ma k'aw tanu aw ma kɛ baara o baara la ka aw fo nin baara in bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan anw fɛ k'a lase aw ma rédaction a ɲɛmɔgɔyaso ka bɛɛ lajɛlen fo nka anw se ye kuma ye a ɲinini kɔfɛ a kalanw kɔfɛ ani k'a ɲɛfɔ nka k'a bɔ yan k'aw lasɔrɔ jala walima kumakan na o bɛ tali kɛ an ka dibilamɔgɔw bolo minnu n'aw tɛ olu ye n'aw t'u kumakan mɛn nka n'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Augustin k'a fɔ kosɛbɛ a n'a ka jamakulu olu bɛ ka réalisation kɛ Yusufu Sangare ka taa se Hayidarama Musa ani Lamine Kulubali k'u bɛɛ fo Jeliba FM aw minnu bɛ k'an lajɛ réseaux sociaux kan sisan Musa Tɛmɛne a n'a ka jamakulu ka foli d'u bɛɛ ma Burama Sanogo ye kibaruyaw lase aw ma diɲɛ don ka ca Ala ka don yɛrɛ yira an na